sugu fiyɛba la a ka dɔgɔ maa min ni tɛ jɔnjɔn ga yɔrɔ dɔ mun ni a tun jɔlen don ga de la fɔlɔ nka sisan yɛlɛma nana don a la ka da kan kasara min ni o ye Kayi sugu fiyɛba sɔrɔ a kɛra étage ye tɔgɔ in yɛrɛ nana cogo jumɛn na Usumani So ale ye tailleur ye jɔnjɔn ga la an bɛ baara de kɛ ka nɔgɔya mɔgɔw ma ni nana dɔ b'a fɔ i sigi sisan n b'a kara k'a d'i ma fulakan de don a fulakan ko joni joni n b'a kara k'a d'i ma n b'a kara sisan k'a d'i ma joni joni nana ten de ale kɛlen ko ka kalan bila a nana fakɛ kɛrɛfɛ walasa baara in ka a dege Jibi So ma se ka kalan sabati n bɔra 3e année na bon n fa yira k'a fɔ ko donc ale y'a ta sira mun fɛ nka n jija n ka se ka o sira kelen ta o ye juma o ye tailleur de n kɔni ɲa ni mɔkɛ yɛrɛ sɔrɔ mais n mɔkɛ o y'a sɔrɔ ale ye baara bila n y'a sɔrɔ ale de bɛ baara kɛ n mɔkɛ wala barikala n tugura kɔ an ye baara kɛ layidu tɛmɛ mun bɛ u la baara teliya mun bɛ u la o de kama ale n'a ka fini bɛna yan nɔ Aramata Bari mun ye yan kanu don la ne bɛ na ni n ka fini k'a kara ka da kan ni nana ni ka fini ye k'a d'u ma fo rendez-vous t'u bolo ni nana wagati o wagati u bɛ ka fini kara k'a di ma dɔw fana nakun ye ka na dɔ fara u ka dɔnniya kan Salimata Traoré a diyara n yɛrɛ n bɛ mɔgɔw ye musow ye u bɛ kalali kɛ n kun b'a ye telew la ni santiriw la a diyara n ye n fa taara n tɔgɔ sɛbɛn a la kanu dɔ nana Samba Tabure ale fana b'a jira k'a fɔ mun ye a fakɛ ale nana o de nɔ la a bɛ tailleur minɛnw olu de feere ga de tun do u b'a wele ko jɔnjɔni gakɔrɔla bon sisan a jɔra wa a jɔlen ko an faw de tun bɛ yen an bilala an faw de nɔ la nka nin waati minnu gɛlɛyaw bɛ u kan a tɛ komi fɔlɔ Bala Traoré ale fana ye tailleur ye jɔnjɔni ga kɔrɔ sisan tailleur in a bɛ komi a nagasira an bolo quoi an tun bɛ nafa min sɔrɔ fɔlɔ sisan an tɛ se k'o sɔrɔ sugu in tun bɛ cogo min aw yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya min b'a la sisan ani fɔlɔ ta tɛ kelen ye quoi u ye nafa sɔrɔ la ka tɛmɛ sabula u y'u ka du jɔ ni nin baara in de n'i y'a ye hadamaden bɛ baara la i sera k'i den wolo a la o ye nafa dɔ de don ne wolola a kɔnɔ ne yɛrɛ ye n den wolo ne ni n denw de filɛ ɲɛ sigi u fana bɛ tailleur in n'i y'o sɔrɔ fɛn min na nafa b'o la quoi jɔnjɔni ga yɔrɔ dɔ Kayi mun ni a sigira a bɛ san caman bɔ bi Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la